ijoy in takfuru ni akafriara ambe de benen kuma kono ko in takfuru ala kana ange kafiri ko inga ala de kuma ka ko ni akafriara na bana alala na ya kodo alala abeka ke bolisonawi abeka ke juemina warawi abeka yele madlo sokono abeka ke jina kala wanawi abeka koko alati in takfuru na kafriya faso fasonge fa inna Allah haykado ala ghaniyun ankum ala karimbe kabo ama ala mago foyi taala am jale hali munun gafriyale fle dibila wo kono ka to ala neni ko sombo ko bla internet ga amum si alama kafri wo kono kafri ala mago bola ekena kan gafiru ma ci ala yo jango wo kono kafri ha ما بزي على بوشيا هو الحق وقوله الحق كافر من برا كافر أنا ربكم الأعلى نير ديوك علي ما علمت لكم من إله غيري نتا على ورد أولى نكو فرعون يوفيا أكافرين اندورا جي دي لا جي وكنا كافري على مغبولا mami itse ka boka kafria kuma fo kenema ibi to dibi de la kafo oye chewa ha ibi kuma ibi bo ne de kari nyeda fle ndogo fle ndamu fle nga so fle ane to kera ini chenyo msega ngwara danyona abi dalu jira nyona ibi ke ga ma to kele jogo min no fe abi leje abi soro ko te erela enga mamunu ka kafiriya yɛrɛ dugu n'anw y'a suma mɛ dɛ dɔnnibaba dɔ bɛ yen a sigilen kuranɛ kalanna ŋana de nana ko a kalan an bɛ a durusi mɛ nka a ni ɲininkali dɔ nana min kɛ dɔnnibaba in sigilen faqihuba a ni ɲininkali in nana o ko a ma a wulilen a ko a ka baro dɔ mɔgɔw ma ko ne ninnu bɛ kafiriya suma n'a ka ɲininkali la oh wala mamme kamale tara kalu la saba wati kuru ko fa kibara segala kara kara moy ma fa bora islamela fa duna chrétien adama de dalakma kuma do de be fo ko kalimatu kuf o dalu de ba mbulo ha ka fo ko ma dogole do ko anda ka dine don o tede ika kafriya bi don ika kuma fo tugo de fe niye ma ma ya kwa kuma abe ala neni abe kira neni kafiri hal ni taka dine don ga kafara o ka ayan dige da ko do kiseka am godo ko kula aya tugo okay mfak mata wa bagali fanate nga am to fo kenama uba aw nige kulu be ga islamay nyuma de bangi awi kasura olu yara tesla ba yalla bi oh dalu kenama o mambulo ya tesla me ala de ulu tay la manaka ke jmay mulhidu dedu ku islam ya yalla ku ngera islam o yeka koro ga jigina nan msiya we yakilla dowye ma fa musra ko dowla wakilla ko islam ya ngaloy mana ube tuka mo bille nyoni dondoni baake ko mu islam ko lo de jira ila baake ko mu kara mo jugo jugo de jira ila kasura la ini to yede laini mi weka dina yere de ko ka bu hakila wa o wokono kafiri miseni munu be bi ni ku ka sombe internet ku ka ni mo be ke ku leme ka ba chichi nyona aya tuko don amago te mashila amago ti bo ma munu be kena ma ma tra lu ya be wokono fe amago bola kafiri kena ma kafiru amulu gashiski kafiri famalamau amulu gashiski kafiri woni ngono nama ki dugo ngo srande do on da yini ki ye ko na tabika walma ka fewore kew amba ambulo o ye chede ka bo ere mi o kashino parce que ni dien ma bella goshi nu jogo jugu ye ere mi ma ye jogo me mbera
kasoro udogole yɛrɛ ka so yɔrɔ yɛrɛ ma yɛrɛ ani maa minnu bɛ téléphone ci ɲɔgɔn ma olu dɔnnen don a bɛ maa minnu bila ka yaala karamɔgɔw nɔfɛ olu dɔnnen don nka gosili bere wɛrɛ t'a mɔgɔw bolo an ye karamɔgɔ dɔ minɛ hôtel la yan fɛ jɛnɛya la an ye karamɔgɔ dɔ minɛ yan fɛ o bɛ nin kɛ anw ye kangari da yan kutuba la yan ko wala tajassasu o ye kuranɛ aya de ye a kana ɲɔgɔn sɔgɔbɛ tatabbu awratil muslimin o ye silamɛya y'o haramuya kira de y'a fɔ e ne bɛ ban o fɔli ma parce que ko n bɛ siran mɔgɔ dɔ ɲɛ o ye ne y'a fɔ ne y'a dalilu d'a kan nka mɔgɔ dɔw y'a faamu ko i b'a sɔrɔ karamɔgɔ dɔw gosira ne siran dɛ i b'a sɔrɔ dɔ bɛ n yɛrɛ ko dɔ bɛ n yɛrɛ la dibi la n bɛ kɛ ka kɔn ka nin kuma in fɔ yan'u ka na a y'a sefa joona o m'a façon yɛrɛ de ko ka di ne ye a ye na ni tiɲɛ ka d'a ye a bɛna fara an kan an bɛ tiɲɛ baara yan ni gosili yɔrɔ ɲini don ne gosi bere t'i bolo han insha Allahu ta'ala b'o fɔ ka nɔgɔ b'o la an tɛ foyi la yan ala ko kɔ n'i ye kafiri ye i sen bɔ an sen na an ka wajuli kɛ han aw bɛ min fɔ ne ye ne tulo bɔ i da de ye kana ninnu jaabi u to yen maalankolonw don o maalankolonw ni maa dama min taara janɛmɛ kɔnɔ danbo la bɛ kɛ ka maalankolonw don nka nkaw b'a la k'u lamɛn bɛ kɛ ka ala ko lagosi a bolo dɔɔni dɔɔni n'u ko n ko a bɛ sin ka jamana fa bɛɛ minɛ ten mana ni jamana jɔ ko don an bɛ jamana jɔ an bɛɛ b'o jɔli de la yan wa k'a fɔ ko an k'an dabɔ jamana ko kuma na ko an ka to misiri kɔnɔ an t'o kɛ han k'a sɔrɔ n'an ye u sagola kuma fɔ kuma min na n k'o bɛ diya u ye n'i y'i to misiri kɔnɔ ka kuma fɔ n'o bɛn n'u ma u b'i félicité o la u t'a fɔ k'i ka to misiri kɔnɔ nka n'i y'i to misiri kɔnɔ ka fura bɔ u yɛrɛ ka woro ɲɛ ma k'i k'i da b'o la k'o t'i ka kuma ye e ne bɛ n sigi silamɛdenw ka bɔ ka taa sa fu ne tɛ n ka conseil d'u ma mun na ne y'o fɔ yan n bɛ segin a kan k'a fɔ anw tɛ bɔ manamana ko foyi la yan tant que anw y'an sigi ka ban ka jihadu kɛ walasa silamɛya sariya ka jamana mara ka d'a kan ko se tɛ an ye o tuma na anw bɛ to o sendanya kɔnɔ anw tɛ wuli ka taa dalilu jɔ an yɛrɛ kan ka sa jamana ko nɔfɛ ne ye nin nama de fɔ nin jaabi bɛ jɔnni bolo a jaabi bɛ maa bolo wa fo ya fo lahara jaabi tɛ maa bolo ni silamɛ bana ka jihadu kɛ n'i bɔra ka i ka hakɛ wɛrɛ ɲini kɛlɛ kɛ ka silamɛya to yen o t'i ta tiɲɛ de ya i b'a fɔ la silamɛya de la n y'a fɔ a ye a silamɛya de bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ ne m'o fɔ kuranɛ de y'a fɔ a daminɛna ni fasobila de ye a daminɛna ni ka jɛ i muso kɔ ka jɛ i denw kɔ walasa i ka kɛ silamɛ muhajirunaw bɔkun ye maka ka na madina mun ye n ko madina de tun y'u faso ye o y'a sɔrɔ jamana ko bɛ yan ka jamana tila tɛ yen u bɛɛ n'a ka sigida de don olu ka sigida de tun ye maka ye u musow bɛ yen u denw bɛ yen u ka nafolo bɛ yen mɛ u jɛn u ka sigida kɔ ka jɛn u ka fɛn bɛɛ kɔ kɛlɛ fɔlɔfɔlɔ min kɛra silamɛya kama a sɔrɔla mun kama magankaw a mɛnna madina tuma min na ko maganka minnu hijirala abu jahalu bɛ n'a kan ko u ka fɛnw dagara an ye a y'u ka sow ci a k'u ka baganw da a k'u ka fɛnw da o kibaru nana madina min kɛ u yɛrɛ ka ɲaamɛw segintɔ ka bɔ sami kira ko a ye bɔ juru don ye juru sara ye u y'a ka nafolow n'a ka sow n'a ka fɛnw da ye a yɛrɛ ka t'u ka ɲaamɛw kunbɛn o de yɛlɛmana ka kɛ kɛlɛ ye gazwatu badril kubra a sɔrɔla o de senfɛ fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun kuma ninnu dɔw bɛ na ten de koyi an b'an to kuma na ten a bɛ na ten nin tɛ ko kuma labɛnnen ye koyi nka a nana ten an b'a nin fɔ ka tɛmɛ ten an natɔ don dɛ i labɛn o tɛ i bɛna kamera dɔ siri n ka dulokiba kun na n bɛ yaala n'o ye u bɛ yɛrɛ minɛ cogo min na ka tamasiyɛn k'a la ka kamera ni don a la k'a bila ji kɔnɔ i bɛna kamera dɔ di yan n b'o don n ka dulokiba kɛrɛ la fo ni n donna ɲɛgɛn la n'i y'a bɔ ka bila i ka na lankolon ye o dama don n'o tɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka di a ye na an ka taa a ye na don kalandenya na an ka taa wajuli la ɲɔgɔn fɛ o ma fisa ni yan an tɛ dɔwɛrɛ la yan wajuli kɔ koyi ma kundan kafiri wo kɔnɔ kafirinu an bɛ silamɛya kɛlɛ ni mun ne y'o fɔ diɲɛ bɛɛ yan maa o maa n'i ko silamɛya i ko ne nka n'i ko ne yɛrɛ i b'i yɛrɛ ye taa falen ni bani ni fɛn ka di i ye t'a fɔ nka silamɛya ni ilhadu de natɔ filɛ nin ye in takfuru de ye hakili jigin a la parce que ilhadu de bɛ kɛ ka na a bɛ jamana o jamana ni ala ko bɔra mɔgɔw hakili la a bɛ nata dɔɔni dɔɔni de se bi denmisɛnninw ye u bɛ sin ka diinɛ mɔgɔw ta o tɔgɔ ma hali u tɛ siga ne ta tɛ maaba koyi koyi ne t'a fɔ n yɛrɛ ma maaba kaba ala ka da ne tɛ maaba ye ne ye bilakoro ye ne y'o dɔn jamana in kɔnɔ yan ne tɛ maaba ye dɛ nka i ye maa o maa ye k'a tɛ ɲaga silamɛ la a tɛ ɲaga silamɛ ɲɛmɔgɔ la
kuma min ma bɛɛ ma dama k'a fɔ a tigi ma ko a bɛ tan parce que a ye min fɔ o ma bɛɛ ma o dun dalilu bɔra kuranɛ kɔnɔ i ni kuranɛ de wa i n'ale bi ne ye kuma minnu fɔ ne y'u bɔ kuranɛ de kɔnɔ kuranɛ de ko wala tajassusu daa ye tɛ anw da ye bi u yɛrɛ dama tɛ video kɛ la ɲɔgɔn kan ni wa n'i y'a ye min tɛ sɔn ka bɔ n ko e t'a fɛ i ka ye e ye mɛlɛkɛ ya e bɛ jɔnni bɔ kɛnɛ ma ko fiɲɛ t'e la e ye mɛlɛkɛ ya mais n'i ye dogolen ni ne ko mɔgɔw kana bɔ u ka taa sa fu la minnu b'a fɔ a ye na an ka bɔ ne yɛrɛ filɛ an ɲɛfɛ olu de kan ka ne kɛlɛ o kuma na nka wo kɔnɔ kafiri kan ka ne kɛlɛ o kuma na e bɛ se k'i to wo kɔnɔ k'anw labɔ o kuma na danga b'anw nɔfɛ yan e bɛ t'i da faransi wo kɔnɔ a tila k'an ti yɔrɔ dɔn a tigiw bɛ kuma u bɛ faransi nɛni yan faransi y'anw ka kɔrɔnfɛla bɛɛ don ɲɔgɔn na e ye faransi tɔgɔ mɛn u da faransi bɛ yaala min na ka pays francophones k'u ci k'u dugu jukɔrɔ nafolow suɲɛ ka taa n'u ye e y'o kuma mɛn a mɔgɔw da ni karamɔgɔw bɛ suɲɛni na yan faransi tɛ suɲɛni na yan e y'o kuma mɛn a mɔgɔw da ni karamɔgɔw bɛ bɛnkan na yan somaw tɛ bɛnkan na yan chrétiens tɛ détournement na yan e y'o kuma mɛn a mɔgɔw da donc ko in ye silamɛya kɛlɛ de ye han a y'a cogo dɔ dɛ nka n'a kafiriyara a tɛ foyi tiɲɛ ala ye han n'a ka di min ye tugu a wo kɔnɔ kafiriw nɔfɛ i k'a fɔ ko ala ko tɛ tiɲɛ parce que a surunyana mɔgɔw k'o de fɔ bi ko ni a bon vraiment tiɲɛna karisa ne ko mun e tɛ maa ɲɛnamaw lajɛ k'olu ladege ala ko la yanni k'i ɲɛ bɛɛ bɛn maa kundanw ma k'ari ye nin kɛ ka silamɛya lagosi n'o ye ko silamɛ ɲuman dama min bɛ jamana in kɔnɔ ja u tɛ walifɛn dun u tɛ haramu dun u tɛ ŋanamu na silamɛya la u tɛ kojugu foyi la u tɛ tɔgɔ ɲini na u tɛ yɛrɛ jira o dama min bɛ jamana kɔnɔ yan munna e t'i ladege n'olu ye munna e t'olu bɔ k'olu mankutu a silamɛ bɛɛ tiɲɛna fɔlɔ ko minnu fɔtɔ filɛ ka silamɛya lagosi n'u ye est ce que bɛɛ b'u kɛ wa ne de ma nin fɔ yan a mɛnna wa maa minnu ye silamɛya yɛlɛma ka silamɛya bɛ ayaw feere u bɛ silamɛya fɛn mun yɛrɛ sɔsɔli kɛ bɛ fɛn mun na o t'an bɛ k'o kɛ komi o ka bon sun ye o ka bon seli ye o ka bon ni fɛn bɛɛ ye ne m'o fɔ yan ka file fiyɛ a la yan o ye kuma kura de ye min nana jamana kɔnɔ a komi e tɛ wajuli lamɛnna ye yɔrɔ n'anw y'a fɔ e tɛn'o mɛn o o kuma nin ye anw dɛmɛtɔ ye ni gosili ko don na wallahi n'i ye ne gosi i se bɛ kari ni ala sɔnna bere o bere b'i bolo n'i nana n'a ye a bɛ kari ni ala sɔnna foyi t'an bolo yan kuranɛ in kɔrɔ fɔli wajahidhum bihi jihadan kabira jihadu belebele o ye kuranɛ in ɲɛfɔli de ye han ala ye kira yɛrɛ bila ko a ka jihadu belebele kɛ bil Qur'an u t'a fɛ ka kuranɛ dɛmɛ maa minnu b'a fɔ ko a y'a tan dɔ ta ka bɔ an da la ko gɔrijɛgɛniya donna ta a bɔra ta ko a y'a tan dɔ bɔ an da la o tigi de bɛna mɔgɔw kalan ladamu na o de bɛna mɔgɔw kalan u kana sonyɛni kɛ o de bɛna mɔgɔw kalan u kana bɛnkanni kɛ o ye kelen ye a filanan adamadenw tana ka kɛ ɲɔgɔn ye ko ɲuman ye o fana tɛ a ko ye dɛ ne hakili la n'an bɛ kɛlɛ kɛ an bɛ kojugu de kɛlɛ nka hɛrɛ dɔ bɛ kari la n b'o hɛrɛ ko ta tɔgɔma k'o kɛlɛ an k'o bɔ kɛlɛ ninnu na parce que o tɛ kodɔn ye o tɛ hikima ye o y'i taatɔ ye sira wɛrɛ fɛ an ka nin diinɛ baara ninnu a kungo tɛ gouvernement ka koyi ne y'o kuma minnu fɔ olu jaabi ma na o jaabi nana gouvernement ye budget jumɛn bɛ yen k'o bɛ jamana misiriw ye walima o bɛ jamana silamɛya ye k'o bɛ kɛ sababu ye ka Mali État coro dingɛ kɔnɔ o bɛ yen wa nka hali catiri bɔlaw ni balɔntanaw olu bɛɛ ka budget tɛ yen wa ayiwa n tɛ mɔnfɛrw ta kalama nka kɔni n b'a dɔn catiri a tɔgɔ an ka culture sogobɔ ninnu ni fɛnkunda ninnu a bɛɛ budget bɛ jamana kunna hali diinɛ minisiriso in filɛ a sigira an tɛ fɔ k'o ye silamɛ o fɔra ko diinɛw de bɛɛ dama ka kan o la chrétien b'a la silamɛ b'a la hali boli sɔnnaw ni yɔrɔ b'a kɔnɔ nka ni fɛn min nana a bɛ sarada k'a munafigiya sarada 90% musulman o ni 2% o bɛɛ ka sara ye kelen ye o nafigiya komisɛnni minnu bɛ jamana kɔnɔ n kan d'o ma n'o tɛ jamana in ye doni jumɛn in da jamana marali kunna ko silamɛya de musaka cayara jamana ma ne ye nin fɔ o jaabi ma na n ye kuma wɛrɛ fɔ n y'a fɔ n ko yan
diinɛ kalana ma deli ka bila ka yamara n'a sɔrɔ a b'o de dingɛ kɔnɔ e y'o jaabi mɛn wa diinɛ kalana delila ka yamara an ka jamana faamaw filɛ u tɛ se hali basumala fɔ ko ɲuman na u tɛ se hali sɔli fɔ ko ɲuman na diinɛ kalanaw de bilala ka jamana mara kabi jamana in y'a ka yɛrɛma wara ta Modibo Keyita a tɔgɔ ye di madrasa karamɔgɔ don wa alimami don wa Musa Tarawele madrasa karamɔgɔ don wa alimami don wa Alpha Umaru Konare madrasa karamɔgɔ don wa alimami don wa a ye arabukala de kɛ Amadu Tumani Ture a ye arabukala de kɛ a ye kuranɛ de kalan min b'a la sisan IBK a ye kuranɛ de kalan a ye diinɛ kalan kɛ o kumana jamana bɛ dingɛ kɔnɔ a donna a kɔnɔ jɔnniw bolo maire de ye a t'a dɔn ka dɔn bɛ wa e bɛ ko kalama wa e ye intellectuel ye i sigila n'i bolokuru dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na wa n'i b'o dɔn ma a bɛna bin silamɛya ka bɔ a ye jamana in silamɛya ye mun kɛ jamana in na kaba dilala a ko ko kan min b'a don da la a b'o kan in de bolo k'a mara a ma don da la e ma fɛn fɔ o kan mɔgɔw ma e bɛna ben an ka misiriw kɔnɔ an bɛna ka na ala ko kuma dɔɔni min lamɛn ka ni lafiya ka dusukasi min b'an na ka dɔ b'o la i bɛna ben an ka misiri kɔnɔ k'an ka o tuma an ka seli de dabila ou bien ni an ye seli dabila an bɛ kɛ fɛn yan selibaliw bɛ yan olu donna da la selibaliw tɛ baaradenya na selilaw bolo yan dangaden bɛ komiya la a ka patɔrɔn ta bɛ seli misiri la ka n'a sigi n b'a k'u kan fo ni a siranna patɔrɔn ɲɛ ka seli mɛ a tɛ wari sɛbɛn la yan a ye wari sɔrɔ wa a ye tɔ ne y'o de fɔ n ko an k'an ka dondalabaliya an bɛ don koyi an ka sababu wɛrɛ ɲini an na silamɛya kɔni nɔ tɛ silamɛya ko ko jɔnni kana baara kɛ ala yɛrɛ ko fa idha qudiyati s-salat o min ye juma ye fa idha qudiyati s-salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah ni seli banna ne m'a fɔ mɔgɔ ka to misiri kɔnɔ dɛ seli ye miniti joli n'a nana seli misiri kɔnɔ ni seli banna a ye wuli ka bɔ Seydina Omar a delila ka gɛɲɛ don mɔgɔw la fɛn i tɛ to misiri kɔnɔ ye ne bɛ mun na yan wuli ka taa dayirimɛ ɲini na taa garisigɛ ɲini na seli ye miniti joli Seydina Omar ni kamalenni jɔlen jirala la i yakuba bɛ jɔcogo ka ɲi fa bɛ aw ko nin bɛ mun kɛ ni mɛcɛ ma y'i la baara t'i la i ka ko bɛ sin ka bɛn a bolo ten taa ko n ko baarakɛlaw ko n ko commerçant baw tun b'u la n ko milliardaire tun b'u la o 2 milliards kɔnɔ ni silamɛ ye o diinɛ fagoni ye ka so yɔrɔ ma olu tun bɛ nafolo sɔrɔ k'a baara olu y'u tile baara n'u ka nafolo ye ka sɔrɔ kafiri t'u financé partenaire t'u financé baaraden fɛn foyi t'u la u yɛrɛ sinsin bɛ u bolo la k'u jigi sigi ala la n k'olu ka silamɛya nana ten fo ka n'a s'anw ma an n'an ka fasan bɔ yɔrɔ ɲini ayiwa video kɛla tɛ ne bolo dɛ nka e min cɛsiri ko nɔ i na nin zuma ye nin y'an dɛmɛtɔ de ye wo kɔnɔ kafiri an b'u dɔn an b'u ka diinɛ dɔn wa a b'u sigiyɔrɔ dɔn i ja ma bɔ dama tɛ koba ye o ka an ka teliya o ye koba ye wa n ka a bitɔn bɛ arajunu bɛɛ la alisurema bitɔn nin n'i y'a digi yan kuma k'a bɛ teliya a b'an bɛɛ ka alisuremakɛlaw na yan aliseriw b'an bolo so kɔnɔ yan k'i kumakan ni teliya dɔrɔn walasa a kana dɔn ko k'a don o tɛ sira ye wa anw t'an da teliya dɛ an b'a dun ka sumaya de an ɲɛnama sigilen ja filɛ de ne ka so filɛ i kɔrɔ yan ok mana k'i to wo kɔnɔ i bɛ silamɛya lagosi i bɛ silamɛya buruja dɔ kɛra o ko la ɔ ni anw dɛmɛtɔ ye n'i ma sɔn sa i ye kafiri o fɔ mɔgɔw ye a banna e ye kafiri ye sa e k'o fɔ maliyɛnw ye jɔnni mago b'i ka kuma la bi e bɛ kɛ ka i profiter k'a kɛ komi i b'a la ka silamɛya ɲuman de jira ka sɔrɔ i tɛ silamɛya si ne ye nin sɔmi sɔrɔ a mɛnna an bɛ fɛn dɔ de fɔ o ye mɔgɔw k'u jɔ don la wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu ne bɛ nin aya in fɔ yan tuma bɛɛ bon o de t'an caman na ni e ye mɔgɔ dɔ ye dɔrɔn ko a ye karisa lagosi o karisa in ko ka go ye e bɛ sin ka k'a fɛ ten o kama la e k'a yɛrɛ ta in lajɛ e bana k'a la kun min kama n'o kun b'a yɛrɛ la ban fila bɛɛ la nka o t'anw na bi dɛ u yɛrɛ dɔ ka sɔn dɔ lamɛn dɔrɔn k'a jiginna karisa kan ale min jigin n'o kan ale yɛrɛ ye jumɛn ye e tun y'a k'o fana lajɛ o ok ni Abu Lahabi jiginna Abu Jahali kan ne t'u fila si fɛ koyi a
aga fla be ala jubi wa ala jubu be le jubi fa nga njando ro ma ma na te ala kula te ala fi o mana foka ba ati ko mi to bu ka islam ya ulama to bu na foli mi ga ko islam ya ngai ni mai ko mi ngai udono na ko ke mi ndaka yi uture na Allah ko mi ngai ma dola ko mi mai ma do era ete imanga so na ta ko mi ngai no kun ngai ai reuro apu dola nga dono na sufisme de kan sufi o kala to lo fe e to bu dona sufi ala o kala sufi ya amena ke gwa ai to amata ba ameume ambe tibi mina ameume adugu bi jena ala sona wani ko nte ta roja ne ko be wele blan ko man ka ba ka Allah ali tubi de ni ma tubi kan ngafriyani ate foi ti islamé na kafriyara ala karle do ma e kafiri jamana kunjugu ulu masika fenji ala yo jango wo kono kafiri jamana kunjugu to jamana ma million birika dajurube ma munumulu ulu masika fenji islamé abi to gi dogo ka sonu mboga bla bla wali feka awere munge kana no jamana kono angon ba kono yo anna ma fengi angon be don no ni munge yo be jamana kono e ndabi dugo jamana wala ninga o kuma te chen iti Europe ibe France ibe Paris shuala ko werete o ngini mo godi be communication ini mo godi ba do madia bawi fli ni oro toma ini oro kuma ite fluma angata na kafiriara akungo kone kana ni jabi ko ngato anga na ma to anga ni ndo nyene bota katemeta ngaba ka mo ngene ki ma e kwa dadi mo de fo ku avertissement de black na ku yere manna fo aina nere de koroto mbaw nali koro aina dum so mbla no ka yala no fandan na ni be o dem so na tubi ka faranga ya ka o kele ni Allah insha Allah hasbunallah ونعم الوكيل ولا يرضى لعباده كونغادي كان افلكو كافريه تفنجي عليده akarim be kafiri bema akarim ba kadabe bema wala yarda li'ibadihi al-kufr nga ala koninti jeni kafiriye o kore ala ka jenti soro ni kafiriya koni ati jeni kafiriya ka jongi o kore ibe kafiriya la kuma mina donc on kita ala ka jeni soro nga ka kafiriya koni ati fuichi ala karle di ko nga ala ti jeni kafiriya aka jongla ni yake koni bina kololo soro imma fi dunya wa fil akhirah jena wal malahara ka kafiriyat no koni bino soro ala mi yambla ya barka dali ala yode wajibe kafiri de koro imamunum fitri wala ya alama ka fitri wala ya ala ka nema o kafiru o kafiru upmana wala yarda li ibadihi al-kufr ala tijeni kafiriye aka jona ay akarle di ko iti fu nya alay nga donc ibe kafiriya la ko mena ita ala ka jesro ala ka dimi obika ala ka fujunu bika ala labla o yisro wala yarda li ibadihi al-kufr ala tijeni kafiriye aka jona wa in tashkuru yardahu lakum oh imai wa in tashkuru na ya ala barkada yardahu lakum abi jeni barkada de kadi alay aka jona ate fitri wala yafe ate kafiri yafe nga mago kontila ya barkada o ifitri wala yaraw ate foi kiaya beda makakai nga ka jebe soroni mi weni ati jeni mi weni falaka al-ikhtiyar atobi rabulus fakhtar li nafsik atobi rabul abel ve ateni abi jeni ati jeni sinan sa atobi rabul ولا يرضى لعباده الكفر